Foli ni waleɲumandɔn an b'o kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na nin ye an ka ladalasigiw nin ye o dɔ daminɛli min n'a bɛ tali kɛ gafe kunnafoniw na an b'a fɔ nin baara ye tɛnɛn ka taa bila fɔ Jumala Kalimu karamɔgɔ dabaji karamɔgɔ olu kelen kɔ ka Kalimu yɛrɛ ka su dabaji la ayiwa ka nɔ bila min n'o bɛ kɛ nanzarakan na anw bɛ sɔrɔ k'a ta ayiwa todunkan cɛni ka bila yaasa kunnafoni a kana kɛ maa si den kelen negela ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maliden cɛman ni musoman a bɛɛ lajɛlen de kɔni ko ye nin an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn an y'a fɔ bi ye juma ye marisikalo tile 31 san 2023 an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka se k'o kɛ n'o ye Mamadu Nfa Senpara honorable k'a fɔ ka waleɲumandɔn cɛba bɛ yɔrɔ min na musoba yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ min ye Sarangosi Saran Tarawele Mali kɔkan Mali kɔnɔ Mali cɛ ani muso denmisɛn ni maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ko Saran n'an ye Saran fo Universel Media baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'olu bɛ fo k'a daminɛ a ɲɛmaaba yɛrɛ la n'o ye Kalilu Senpara tulu min yɛrɛ kɔni n'a bɛ fɔ a ma ko Super GT ayiwa ni e kɔni ye a sifilɛ a kɔrɔ e t'o fɔ maa si yɛrɛ kɔni den kelen ɲinɛna k'i ka motɛri ayiwa ka kɛ i na komi motɛri kura kuma bɛɛ e ka tulu o de bɛ tigɛ kuma bɛɛ e ka motɛri de bɛ sisibɔ la ka daminɛ moto la ka taa min ye ayiwa katakatani mobili fo ka taa se mansimafɛn kelen-kelenw ma minnu ni olu mɔgɔw kɔni bɛ jɔ tulu la Super GT n'i y'a sifilɛ i t'a kɔrɔfɔ maa ɲɛna o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ n'i donna halisa Universel Media kɔnɔ min ye batiriko ye ka taa se frigo ko ma kuranminɛ suguya o suguya ni e kɔni donna yen nɔ nisɔndiya nimisiwasa i n'o sɔrɔ o kɔnɔna la k'an ka mɛri fo mɛriw la danni sanji mɛri min a n'a hakili yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Umaru Toko k'a fɔ a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen mairie la k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo n'o ye commune 1 mairie kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la monsieur Tunkara an bɛ foli kɛ a fɛnɛ la n'an ye foli kɛ ye an bɛ don an ka impôt kɔnɔna la min ye an ka muso sanumanw ani an ka muso dagabanaw mun ni o ye madame Sidibe Fatumata Bagaga fo ka taa se madame Ba Fanta Sise an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni fo nin waati in na an y'a fɔ tanikasigi o ye bana ye a tɛ jɔni to anw bɛ taa wa an bɛ segin Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuraman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali siga foyi t'a la an ka taa ni ka sigi o bɔlen kɔni tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ an y'a fɔ sɛbɛn fɔlɔ min b'a ɲɛkɔrɔ o de ye Triomphe du Mali n'o o ye Mali ka se i b'a ye bi an bɛ waati min na banbacikɛlɛ Triomphe du Mali ale kɔni ye a sɛbɛkɔrɔ naare ale kɔni ye a sɛbɛkɔrɔ kun tigɛ n'o o ye page yɛrɛ mumɛ kun kelen ayiwa ka se ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta cogoya min na k'o di n'o ye banbacikɛlɛ yɛrɛ kɔni ma Bado Escobar nin ye ale ka tigɛ n'o ye i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min
na a ko Mali yɛrɛ kɔni ye pankuru minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ bi an bɛ waati min na ka fara jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ma min ye kunkilenna yɛrɛ kɔni fɔ k'a fɔ a ye ɲinɛ yanmaw la a ye yanmaw a y'olu mankari a ye yanmaw yɛrɛ kɔni k'olu fɛnɛ manko to o si yɛrɛ kɔni den kelen ma fɔ ayiwa o kɔrɔ de ye février k'a bɔ k'a di u yɛrɛ kɔni ma ni min ta bin'i bolo i yɛrɛ kɔni i seere i yɛrɛ ye ayiwa i bɛ se ka gosi cogoya min na Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen a ka diya lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na i b'a ye k'a fɔ i na komi waati tɛmɛlenw na ayiwa min bɛ nanzaraw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Angilɛ jamana kan olu ka minisiri kɔrɔ min yɛrɛ tun bɛ yen nɔ n'o ye Churchill ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ kɛlɛ ayiwa min ye kɛlɛ dɔnbaw o y'olu yɛrɛ kɔni ta ye finitigilakaw olu ye politikimaw ye min ye ayiwa bɛn ani tɛgɛdi ɲɔgɔn ma olu b'o o kumaw de kɔni fɔ nin ye mun ye k'a jira k'a fɔ min n'i y'a mɛn bɛn ayiwa kɛlɛ o kɔni o kɛli yɛrɛ kɔni o kɛra diyagoya ye bi an bɛ waati min na Mali finitigilakaw pankuru kura mun ni o bɛ kɛnɛ fara kɔrɔlenw kan ayiwa o yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka fiɲɛ min ci banbacu yɛrɛ kɔni t'a dɔn taayɔrɔ kelen min yɛrɛ kɔni olu bɛ n'o ta tuguni n'a ma ɲa a bɛ nin cogoya la maa caman n'o ye banbacu ye olu yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ayiwa malo olu b'a fɛ ni saya yɛrɛ kɔni ye min ye ka se ka segin u ka jamana yɛrɛ kɔni ma ayiwa olu yɛrɛ kɔni b'o o fɛ ni saya langolo yɛrɛ kɔni ye o kama marifa ale ni mugujugu min tun bɛ olu yɛrɛ kɔni bolo olu ko olu b'a a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila k'u yɛrɛ di Mali ma k'u yɛrɛ di Mali finitigilakaw ma min b'a to pankuru kura min ni Mali yɛrɛ kɔni y'o olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ olu fiɲɛ a n'o kasaraw olu bɛ se ka kisi olu yɛrɛ kɔni ma cogoya min na i b'a ye kunnafoni sɔrɔ siraw olu yɛrɛ kɔni bɛ a jira k'a fɔ banbaci min ye kɔrɔn yɛrɛ kɔni fɛla ye ayiwa camanba olu ye a laɲini bi bari ka d'a kan bi an bɛ waati min na i b'a ye Mali finitigilakaw ayiwa i b'a fɔ minisiri yɛrɛ kɔni y'a fɔ cogoya min na n'i ye lafiya yɛrɛ kɔni kɛlen marifa bilalen n'i y'u sɛgɛnnafiɲɛ yɛrɛ kɔni k'o bɔlen ye banbaci laban min bɛ anw ka dugukolo yɛrɛ kɔni sanfɛ fo n'o y'a sɔrɔ o yɛrɛ kɔni o ninkɛnɛ o karabala o min ni o kuma ni o walew yɛrɛ kɔni bɛ ka yira kɛlɛdagaw yɛrɛ kɔni na banbaciw ko nin ye cɛmancɛla fanga min yɛrɛ kɔni ye ninnu t'a bila koyi n'an m'a bila e ko an yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen de siya tununtɔla yɛrɛ kɔni tɛ nin ko la wa min ye se k'o da ɲɔgɔn kan min taara Ander Bukan se bɛ yen nɔ ayiwa Endelmin se bɛ yen nɔ min ye ayiwa Menaka yɛrɛ kɔni sew olu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan yen nɔ n'a ma ɲa a bɛ nin cogoya la banbaciw yɛrɛ kɔni ko olu yɛrɛ kɔni bɛ marifa bila k'u yɛrɛ di jamana yɛrɛ kɔni ma nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a bɛ fɔ min ma ko les bandits salopards n'o ye maa damadɔnin ye olu bɛ k'u yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan k'olu yɛrɛ kɛ jɛkulu ye jɛkulu min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka ayiwa sɛbɛn yɛrɛ kɔni don kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min hakɛto b'a la ni o ye jɛkulu ye min ni a ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ Faransi yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni dɛsɛra banbaci kɛlɛ la yɔrɔ min na Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka juguw ni ayiwa olu bɔrɔntɔ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na nka ka fɔra ka bandi salopard ninnu i n'a komi an ye minnu ka kuma fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u yɛrɛ kɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye k'a fɔ Mali finitigilakaw n'u teri minnu kɔni bɛ kɔrɔn yɛrɛ fɛ ni an ka jamana cɛmancɛ bolo yɛrɛ kɔni fɛ n'o olu bɛ ka ayiwa malo ayiwa kun kelen ka se ka o yɛrɛ kɔni don juguw la olu de kɔni wulila k'u bɛ taa ka taa ɲɛsin diɲɛ kɛlɛya tɔnbaw ma minnu ni olu bɛ adamadenya jo ani a hakɛw olu yɛrɛ kɔni kɛlɛliw yɛrɛ kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ ko Mali finitigilakaw n'u teriw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bin n'o ye maliden nanama sumalenw kan i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ min laɲini tun ye ka se ka olu yɛrɛ kɔni lakana ayiwa dalilu jumɛn de bɛ Mali finitigilakaw bolo ka bin olu kan n'a ma ɲa anw ka cɛsiri n'an ka wulikajɔ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ta ka bila min ye malidenw olu ka lakana yɛrɛ kɔni sabatili yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nin kumakan ninnu fɛnɛ bɔra min ye DIRPA yɛrɛ kɔni fɛ ani ɲɛmaayaso olu ka laseli ye nin ye k'a da bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kulo yɛrɛ fɛnɛ kan an tɛ bɔ min ye Triomphe du Mali kɔnɔ fiyewu hali n'o y'a sɔrɔ tɛgɛnɔ bilala Badou Escobar ale yɛrɛ kɔni fɛ nka an bɛ to o kelen kɔnɔ halisa mouvement an b'i kɔ ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ n'a ka sanayɛlɛ i n'a komi Mali finitigilakaw olu bɛ ka sanayɛlɛ diɲɛ don o don cogoya min na i b'a ye k'a fɔ n'i donna an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ Kayi fo ka taa se min ye Menaka ma ka tɛmɛ Kidali yɛrɛ kɔni fɛ mouvement an b'i kɔ a ma tɛmɛ dugu la ko min ka dɔgɔ wa ɲinɛ yɛrɛ ma kɛ maa yɛrɛ kɔni kɔ ayiwa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka i ɲɛrɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la ka bɛn ni marisi kalo tile 18 ye san 2023 i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko cérémonie d'irrogation ni a bɛ fɔ u ka cakɛda min bɛ ni ale yɛrɛ kɔni bɛ musow yɛrɛ kɔni tɔgɔ la Mopti min ni a laɲini yɛrɛ kɔni ye fɛn min ye ka se ka kalanbolo
k'o di musow yɛrɛ kɔni ma u ka baaramisɛnninw ni a caman yɛrɛ kɔni na min ye safinɛ dilan ye ka taa se a ɲɔgɔnnasi yɛrɛ kɔni caman yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ wale min kɔni ni kun ye layidu tale mouvement Ambiko ale ni a maa ɲɛma yɛrɛ kɔni fɛ min ni a bɔra sira fɛ n'a kɛra Mopti ale yɛrɛ kɔni dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye Mopti ka musow fo ka taa se ayiwa Mopti ka denw yɛrɛ kɔni ma u ye foli ni waleɲumandon yɛrɛ kɔni k'a ta ka ɲɛsin mouvement Ambiko ka dugawu don kɛ ani a maa ɲɛma a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ minɛn min yɛrɛ kɔni dira safinɛ dilan yɛrɛ kɔni fɛ o fana ka bɔ a la min bɛ tali kɛ mansinbaw la mun ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ safinɛ yɛrɛ kɔni dilan olu dira jɛkulu ma jɛkulu min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ a bɛ fɔ minnu yɛrɛ kɔni ma ko den filaninbaw walima filani mansaw ayiwa k'o di olu yɛrɛ kɔni ma n'o kɛra ka bɛn ni karidonya yɛrɛ kɔni ye marisi kalo tile 11 min n'a kɛra cité des enfants na anw fɛ yan yɛrɛ kɔni mouvement Ambiko nin bɛɛ kɛra ale ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an y'a fɔ Mali finitigilakaw olu bɛ ka sannayɛlɛ min sɔrɔ kɔrɔn fɛ ayiwa mouvement Ambiko ale yɛrɛ kɔni ta ye jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen bari ka d'a kan n'i ko mouvement Ambiko maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ a tɔgɔ fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni b'a fɔ ayiwa a ka hɛrɛ n'a ma tɛmɛ ne yɛrɛ kɔni fɛ a tɛmɛra anw ka sigida yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye tanunikanw olu de kɔni bɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na k'o bɔ a la i b'a ye jɛkulu olu de kɔni bɛ ka na don ka suru mouvement Ambiko ka don a kɔnɔ cogoya min na ka kɛ a tɔnden yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye o cogoya la o de bɛ ka fanga ani galabu kɛnɛya halisa k'o di mouvement Ambiko ale ni a maa ɲɛma yɛrɛ kɔni ma i b'a ye u ka baara n'u ka cɛsiri ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye ka maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen wa ka se ka dususuma k'o di bɛɛ lajɛlen ma mouvement Ambiko i na komi an b'a fɔ cogoya min na balo min bɛ tali kɛ ayiwa ba 10 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la o de kɔni dira min ye tulu sukoro fo ka taa se nɔnɔ yɛrɛ kɔni ma k'o di jamana in a fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na nin bɛɛ lajɛlen kɛra Fatumata Batuli Ɲani ale yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaya ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna yɛrɛ la bi an y'a fɔ maa mun kɔni ni olu bɛ dɛmɛ in yɛrɛ kɔni sɔrɔ maa o maa ni o n'a ka kan e kɛra Mali fan o fan ayiwa dɛmɛ kɔni a bɛna se olu bɛɛ lajɛlen ma a bɛ tali kɛ ka bila ɲɔgɔn dɛmɛ o hukumu de kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ waati min na n'o ye sunkalo ye a yira k'a fɔ Mali marabolo 19 a bɛɛ lajɛlen b'i ta sɔrɔ ka fara Bamakɔ kan Kayi Kulikoro Segu Sikaso Kajuru Jegwa Buguni Kucala Kita ka taa San Marikala fo ka taa se Mayina Keɲeba Kajolo Mopti Jɛnɛ Tombouctou Ɲafunge Gawo Buram Kidali ni Tawudeni fo ka taa Minaka Jɛma Joyila ninnu ye kɔlɔnjɛbakaw ye olu fɛnɛ b'a la Duwanzan Bajangara Akaja Kati anw yɛrɛ fɛ yan nɔ anw fɛnɛ na an ta sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ bi nin baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ayiwa an kɔni an tɛ siga la fiyewu mouvement Ambiko laɲini de ye min ye dɛmɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni mago b'a la anw bɛɛ y'a dɔ ye yaasa bɔda fiɲɛ bɔda yaasa lafiya o bɛ se ka na anw yɛrɛ kɔni ma cogoya min na min b'a to an yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ ayiwa an yɛrɛ ka fiɲɛbere o minɛba yɛrɛ kɔni ye cogoya min na parce que a sɛbɛnna min ye cellule particulière yɛrɛ kɔni fɛ mouvement Ambiko ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la an y'a bɔ Triomphe di Mali kɔnɔ an bɛ foli kɛ Triomphe di Mali la Badou Escoba k'a yɛrɛ fɛnɛ fo ka waleɲuman dɔn n'an bɔra Triomphe di Mali kɔnɔ teliya la an bɛ don Soir de Bamako ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bi ayiwa min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaayaso kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa min ye fanga ɲinitɔn min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni ale yɛrɛ kɔni ye Adima ye bɛɛ lajɛlen n'i ko Adima ka jamana in kɔni kɔnɔ ayiwa i b'a ye k'a fɔ parti kɔrɔba yɛrɛ kɔni fɛnɛ don u ka lajɛ belebele dɔ labɛnnen bɛ ni o y'u ka comité exécutif maaw yɛrɛ kɔni fɛ ka bɛn ni n'o ye samedi don yɛrɛ kɔni ye min n'a bɛ kɛ Bamakɔkura u yɛrɛ dagayɔrɔba min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ i b'a ye kumaɲɔgɔnya in a bɛna boli sariya sunba kura min ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ye a ta i b'a ye nin kuma in nin sigi in a ɲɛmaaya kɔni minɛlen bɛ Marimaca yɛrɛ kɔni jara fɛ i b'a ye hakilina jiginna nin ye jɔn ka tɔn ye Alifa Umaru Konare ale ka tɔn don ka taa se Jɔnkuna ma ayiwa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka tɔn ye nin ye parti Adema bi an bɛ waati min na kabini don min na Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale yɛrɛ kɔni binna ayiwa min ye u ka dɛmɛ ye u ye a don camancɛla fanga yɛrɛ kɔni ma a dogon tɛ maa si yɛrɛ kɔni degelinna bari ka d'a kan n'i taara jamana cakɛda sariyaw hakilinaw bɛ ta yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a ye Adema tɔnden dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen ka don wasabulon yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Adema maa ɲɛmaaba n'o ye Marimaca fo ka taa se maa min yɛrɛ kɔni dalen bɛ ale yɛrɛ kɔni kan n'o ye Asari Embarkawan wa ninnu bɛɛ lajɛlen ye wasadenw ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ n'i donna an ka cakɛdaw la Adema tɔndenw olu yɛrɛ kɔni bɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔni na ayiwa o de kɔni kɛra min ye dɛmɛ yɛrɛ kɔni sababu ye ka ɲɛsin camancɛla fanga ma i b'a ye maa dɔw yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ bari ka d'a kan ni Adema yɛrɛ kɔni ma dɛmɛ don a bɛna kɛ sababu ye jɔyɔrɔ min yɛrɛ kɔni b'u bolo anw ka jamana cakɛdabaw la olu yɛrɛ kɔni bɛna tila
ula nga ona ta wota ma chama yɛrɛ kɔni sigalen bɛ e ko fanga ɲini min yɛrɛ kɔni bɛ ka na adema olu yɛrɛ bɛna sɔn ka cɛ bɔ wa o de kama sifinaka minnu bɛ adema kɔnɔ olu ko olu hakilina de ye mun ye jamana ɲɛmaw olu ka se ka parti ɲɛmaw olu ka se ka u tɛgɛ jɔ maa la maa min ni u bɛ taa olu yɛrɛ kɔni jɛyɔrɔ fa kalafili ninnu yɛrɛ kɔni na nka nin kuma min yɛrɛ kɔni bɛ ka fɔ nin ye nin tɛ adema maa ɲɛmaw dɔw olu yɛrɛ kɔni hakilina bari ka d'a kan kabi don min na fanga yɛrɛ kɔni binna n'o ye Elhaji Ibrahim Bubakari Keita adema olu yɛrɛ kɔni bɛ ka tugu min ye cɛmancɛla fanga maaw yɛrɛ kɔni kɔ bari ka d'a kan o de bɛna kɛ sababu ye jɔyɔrɔ damadɔ olu kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ k'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ i b'a ye ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni bɛna kɛ an y'a fɔ a bɛna kɛ n'o ye ayiwa Bamakɔ kura yɛrɛ kɔni kɔnɔna la parti a siège ba yɛrɛ kɔni na a bɛna kɛ sababu ye ka se ka min ye kunnafoni jɛlen k'a di malidenw yɛrɛ kɔni ma hali n'o y'a sɔrɔ maa caman y'i tɛgɛ jɔ min ye adema yɛrɛ kɔni na k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ olu ye jɔyɔrɔ olu kɔni kɛra sababuba ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a daminɛ bɛjɛ jɛmu yɛrɛ kɔni na ayiwa o min n'u b'o jɔyɔrɔ la e ko o tɛ ɲini ka kulo la wa Kasimu Tapo ale yɛrɛ kɔni ka kuma de sen fɛ a kɔni a y'i ka dusumakasi yɛrɛ kɔni yira ka bɛn ni adema tɔn ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni ka taabolo ye n'o ye Marimaca Jara yɛrɛ kɔni ye fo ka taa se Jɔguna Tarawele ninnu bɛɛ ka parti yɛrɛ kɔni don ayiwa Kasimu Tapo a ko bi an bɛ waati min na ayiwa cɛmancɛla fanga mɔgɔw mana fɛn o fɛn kɛ ayiwa n'o ye adema ye olu yɛrɛ kɔni tɛ u ɲɛ yɛrɛ kɔni kɔri ka bɛn n'a ye i b'a ye k'a fɔ bi u bɛ ka jamana in k'a denw ten olu bɛ sala fu ten olu bɛ binna ten fu ayiwa ale yɛrɛ kɔni ye jiginnaba ka se ka o ta ka adema yɛrɛ kɔni k'a sɛgɛrɛ bi an bɛ waati min na kɔni i b'a ye k'a fɔ sariya kura min ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni b'a fɛ k'a ta bi i b'a ye adema tɔn ɲɛmaaw ayiwa olu yɛrɛ kɔni b'a dɔn sariya kɔrɔ min bɛ yen nɔ maliden caman ni kɔni jeli binna jeli bɔnna a kɛtɔ b'a la maliden caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ binna yaasa ni sariya in yɛrɛ kɔni bɛ se ka ta cogoya min na n'a fɔra ko o yɛrɛ kɔni mina ta ayiwa k'o lafu k'o kɛ den kɛrɛfɛ fɛn ye ayiwa ka na ni hakilina kura ye hakilina min n'o tɛ malidenw yɛrɛ kɔni hakilina ye bi an bɛ waati min na nka o bɛɛ n'a ta o ta adema yɛrɛ kɔni sigilen bɛ ale yɛrɛ kɔni tɛ ka kuma bari ka d'a kan jɔyɔrɔ kelen bari ka d'a kan hakilina min b'a la jɔyɔrɔ kunkurunin min bɛ ale yɛrɛ kɔni bolo olu yɛrɛ kɔni kana se ka tila ale la ale o de kama adema ni a tɔn ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni tɛ ka ayiwa min ye ka se ka kala don u ɲin yɛrɛ la ka bɛn n'a ye nka bi an bɛ waati min na a bɛ fɔ minnu ma ko ex-rebelle ale ni sinɛsi faso yɛrɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu t'a la bi u t'a la sini nin bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni fana ye sini adema tɔn ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni fana bɛna u ɲɛrɔ ka se ka o yɛrɛ kɔni yira hali n'o y'a sɔrɔ ne bɛnkɛ yɛrɛ kɔni n'o ye Musafa Diko ale kɔni y'a jira k'a fɔ 92 o constitution ale yɛrɛ kɔni ale b'o de fɛ ni ayiwa constitution kura min n'a bɛ ka taa jamana ɲɛmaw fɛ an bɛ to soir de Bamako halisa ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la tasi bila an b'o kɛ ka ɲɛsin min bɛ tali kɛ terre des hommes ale baarakɛla fila fo ka taa se min ye CCRF min bɛ Tomiya ani chauffeur kɛ olu kɔni ka baara sen yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ u ka mobili kɔni ka bɛn ni arabadon yɛrɛ kɔni ye marsikalo tile 29 san 2023 Tomiya sira yɛrɛ kɔni kan yanni an ka se Jɛnɛ yɛrɛ kɔni Carrefour la i b'a ye olu ka mobili ni u bɛ tali kɛ ONG international na n'o ye TDH ye ayiwa olu ka mobili ale ni bɛnni dɔ kɔni walima kamiyɔnba de kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra min ye tɔɔrɔ yɛrɛ kɔni de ye ka ɲɛsin n'o ye min cakɛda min bɛ n'o ye terre des hommes ye fo ka taa se CCRF ale ni chauffeur yɛrɛ min tun bɛ mobili kɔnɔ gɛlɛyaba bari ka d'a kan a yɔrɔ yɛrɛ kɔni na u bɛɛ lajɛlen kɔni ni binna ayiwa min ye ka se ka maa fila min tun bɛ ɲɛ yɛrɛ kɔni fɛ yaasa ka se ka olu su yɛrɛ kɔni kun sɔrɔ a kɛra gɛlɛya yɛrɛ kɔni dan ye bari ka d'a kan mobili olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogoya min na ɲɛ yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka d'a kan nka accident yɛrɛ a nana kun min na ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ma se ka ɲɛfɔ maa si yɛrɛ kɔni den kelen ɲɛna nka min ye hakilinaw ni bilasiralikanw ye olu yɛrɛ kɔni kɛra ka se ka min ye a bɛ fɔ min ma conducteur de défensif n'o ye ka se ka lakana siraw k'o don chauffeur a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔrɔ bari ka d'a kan n'i taara an ka sira ninnu kan an ka tiɲɛ fɔ ayiwa a bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ womisɛnninw ni wo kumabaw ye min bɛna ni gɛlɛya ye taa ni ka segin yɛrɛ kɔni na min ni o de bɛ kɛ sababu ye hali accident ninnu olu yɛrɛ kɔni fanga de kɔni bɛ bonya nin waati in na an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin a maa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma Francis Tezani an bɛ a fɔ ka waleɲuman dɔn ayiwa min ni ale yɛrɛ kɔni ye terre des hommes a délégation a ɲɛmaaba o kɔni ye ale yɛrɛ kɔni ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ ayiwa u ka baarakɛlaw ninnu a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na fɛn o fɛn ni binna ka lara sɔn suma ani u bɛɛ lajɛlen ka b'o la an bɛ bi gafe kunnafoni e ko an tɛ bi ta ɲɔngiri yɛrɛ kɔni yan wa nka yanni an ka bɔ
an bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bilasiralikanw ni an b'o olu kɛ an ka gafe ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa o dɔ ni o bɛ tali kɛ bi an bɛ taa yɔrɔ jumɛn na o de ye fo min bɛ tali kɛ dugu min ni a bɛ an ka farafinna gun yɛrɛ kɔni kan min o n'o ye Kenya ye min ka dugu tɔgɔ ɲini maa ye adama i b'a ye k'a fɔ Kenya olu yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ kamalen dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ wa kamalen min ni ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye an bɛ na tɔgɔ yɛrɛ kɔni ɲini n'a a tɔgɔ ye Peter Kinjɛn ye san 32 ayiwa i b'a ye Peter Kinjɛn yɛrɛ kɔni taara min ye kɛnɛyaso la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔni na ayiwa dɔgɔtɔrɔw olu kɔni kɛlen k'u ka ayiwa analyse ni a fɛnw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa kuma laban nana kɛ min ye ko Peter ale yɛrɛ kɔni ni binna ayiwa somɔgɔw kɔni y'u ka kasi n'u ka kulo yɛrɛ kɔni kɛ ko olu ka Peter o kɔni o taara k'olu to o ni binna ayiwa olu yɛrɛ kɔni b'o la su yɛrɛ kɔni taara min ye ka taa morgue yɛrɛ kɔni na barangadiw yaasa ka se ka su yɛrɛ kɔni identifier olu b'u k'u ka karitiw dilan k'a sɛbɛn k'a don a sen na waati min na ko nin de ye Peter Kinjɛn nin de ye ale yɛrɛ kɔni su ye olu b'o baara yɛrɛ kɔni bɛɛ la dɔrɔn olu tile mɔ mun na kasikan yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ jɔnw bɛ kasi la ja Peter de kɔni bɛ kasi la heure 3 yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ ayiwa ɲɛjuw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka suru olu ma don da girin yɛrɛ kɔni da la ayiwa olu y'a fɔ ko yan ka di ni yan ye olu ye u sen fila ka daw tɔ na ayiwa ka kolokoto ka se ka o de kɔni ko o minɛ nka o min ni olu yɛrɛ kɔni bɔra ni kibaruya kɔni ye ko Peter masa a masa i b'a ye maa caman yɛrɛ kɔni dabali yɛrɛ kɔni banna ayiwa maaw kɔni ye bɛlɛni yɛrɛ kɔni kɛ k'a lajɛ yalima Peter don wa ayiwa u nana sɔrɔ Peter yɛrɛ kɔni bɛ kasi yɛrɛ kɔni na ayiwa Peter maa minnu ni olu dusu jɔlen don olu gɛrɛla Peter la ka a bɛ cogo di Peter ko ale yɛrɛ kɔni bɛ waati min na ale ka adamadenya bɛɛ lajɛlen ale bɛna bɛɛ di ala yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ Peter a taara nɛnɛli de kɛ ka na wa a kɔni y'a ye k'a fɔ ale taara taa cogoya min na kɔni ale bɛna a ka adamadenya yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta seli fara seli kan ale b'o de kɛ sun ani a wale nasuguya bɛɛ lajɛlen min b'a ale yɛrɛ kɔni gɛrɛ ala la nin waati in na nka Peter somaw olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw olu bɛ taa olu yɛrɛ kɔni fɛ yen yaasa kɛnɛyaso ani a dɔgɔtɔrɔw u ka se ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni k'olu ɲɛna bari ka d'a kan jigilatigɛ ayiwa a kɔni kun donna olu yɛrɛ kɔni kan ni de bɛ dansigi an ka bi n'o ye gafe kunnafoni na ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn Fatumata Tarawele fo ka taa se Adama Diallo ma olu kun ye nin cɛsiri kɛbaa ye ɲɛmaaso la Maki Kanɛ Sabali Kaɲɛ Ture an bɛ olu fo fo ka taa se Siriki Ture ayiwa Salif Tarawele ka ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo Kalilu Tarawele Kalilu Ture Umar Ture fo ka taa se Usman Kan Tanti Jeanne Aja Ture ale ni Maimuna Tarawele fo ka taa se Awa Jara an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn sunkalo timɛ ko ɲuman halisa ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ a k'an bɛɛ tɛnɛn don ni ala sɔnna a ma